Sungalo ni timo Ngache abena ni siran yɛrɛ de fɛ ni abena ni de fɛ ni y'a siɲɛ laban de kana siran I kulo bɛ na awɔ awa sanu min dir'i ma a di kana ko sanu wa awɔ ni ma sanu di kana n b'i faga I kulo bɛ na han mɛ aw bɛ fɛrɛ k'an faga de ne ko aw jɔnni ɲɛ ye sanu ditɔ ye ne ma dɛ han n bɛ kelen fɔ aw ye n'aw ma fara kuma bɛɛ kulonkɛ n bɛ taa n kankari da dugutigi ye ayi an m'an da dabɔ bɛɛ kama an k'u tulonkɛ la tɛ baasi ye e cɛ mun y'i kɛ siranbagatɔ ye ten dɛ n ko duguden dɔ de don a taatɔ la lajɛ ba ye a bɛ ka taa non ŋa cɛ nin ma ɲɛ dɛ furumuso bilaɲɛ min kɔ kabini e tagara ne y'a dɔn e kun ye mɔgɔ min ye wa I tagalen kɔfɛ ne ye n jɔyɔrɔ fa cɛya jɔyɔrɔ musoya jɔyɔrɔ wa ne ma maa si sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ yan min b'o fa ka bɔ k'i deli I ka n sɔn sabali la wolomuso b'a denw ladon ni ti min ye I ka ne sɔn o la I tagalen kɔfɛ Fatu tɛ ka ne kunkilenna ye a mago b'i ka duwawu la a mago b'i ka duwawu la woloden ninnu mago b'i ka duwawu la ka bɔ ka sɔnni kɛ ka ji bɔn I tɔgɔ la san wɛrɛ bɛ ne sɔrɔ cogo min na dali masa b'o dɔn a bɛ kɛ hɛrɛ la a bɛ kɛ jija la a bɛ kɛ kɔrɔta la ka kɛ masaya la ka kɛ ko laban na daɲɔgɔnsaya ka jugu n'a y'a sɔrɔ e kɛra ne fɛ I n'a fɔ ne bangebaga fila tun bɛ ne fɛ cogo min na Ala k'i sara Ala k'i sara Ala k'i sara Ni ye ji ye n bolo dususuma ji ni ye ji ye n bolo kabila sɔnni ji ni ye ji ye n bolo degujugu tali ji ɲɛnɛmaya ko bɛɛ dalen don ji de la ka ji bɔn ko san hɛrɛ ko k'o nɔgɔya anw ye ko san sababu ɲuman ko k'o ɲɛsin anw ma ko san gɛlɛya jugu ko ka taa n'o ye ko dali masa ka jamana in basigi ka jamana hinɛ don jamanatigi la k'a kɔmɔgɔw kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ko dali masa k'o kɛ a ka sebaya kosɔn ne b'aw fo n dilanni la sabula ni ne kun nana sɔrɔ aw tɛ yan o kun tɛ ne ka jalaki ye nka n bɛ dali masa in deli a kana n kɛ fitiriwale ye a k'an kɛ wale ɲuman dɔnbaga ye
ka ji bɔn sukɔrɔw ye ka ji bɔn bulonda ye ka ji bɔn faso ye hadamadenya ma nɔgɔ sabu ne kun tɛ ka furu kuma kun tɛ ka bɔ ne da a miirina kun tɛ ne la wa a kun tilenna kun tɛ ne la ka sababu kɛ hadamadenya ma nɔgɔ nka ɲina o banna ji kuma kana aw sɔn ko dogolen a n'a kɛnɛ ka da hɛrɛ la aw ka ne sɔn o la ɲɛfɛ ka dubabu ɲini masa fila fɛ damasakaw sɔn sijan ni kɛnɛya la damasaka fanga ni sankɔrɔta kalifa aw la ni diyara n ye ka ni kɔrɔ bɛɛ fo a ni ce Amen. Salon ni ɲɔnkuma o b'a sɔrɔ an bɛ sonyɛni na nka ɲina a juguyara an b'a ɲini damasa fɛ n'an ye mɔgɔ mɔgɔ bolofɛn ta a k'an n'o tigi kisi ɲɔgɔn ma n'an ye mɔgɔ mɔgɔ bolofɛn ŋanamu a k'anw sutura bɛmasolomɛ ni sukɔrɔw k'olu k'anw sutura ne ma deli nin na nka a fɔra ko ne kana sukɔrɔw sɔn o ka kɛ mɔgɔw n'o bolofɛnw k'olu kisi anw ma amen ne b'a la ka mun fɔ tan ko ka mɔgɔw n'o bolofɛnw kisi anw ma n'o dun kɛra an tɛna mɔgɔw bolofɛn sɔrɔ bilen ka sonyɛni ji di damasa ka barika don sonyɛni na maaw n'o bolofɛn k'olu cɛ janya anw na ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ ka kuma min fɔ ka kuma ka tila k'an yɛrɛ jaabi nka nin bɛɛ kɔfɛ ala ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲumanw d'anw ma ka jamana in barika k'a suma ka jamanadenw ni a ɲɛmɔgɔ don da kelen fɛ ni k'o bɔ da kelen fɛ ala ka jamana in suma ka jamana in barika k'a kisi juguw ma k'a kisi ni ani juguw ma ni jugu bolokɔrɔ jugu senkɔrɔ jugu k'a kisi o ma nin kun ne ka sɔnni ka ɲi ne bɛna n ka sa tɔn laban kɛ yaalafa fɛ ka yɛlɛma bolo yɛlɛma ka kelen di Samu ka kelen di Dugu ma kelen daba kelen sɔn kelen jo kelen ka sukɔrɔ wele ka sukɔrɔ deli ka sukɔrɔ bɛɛ lajɛlen wuli ni hɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen wuli ni masaya ye salon a kun ka gɛlɛn ne ma ne ka mɔgɔw ka kuma mɛn nka ɲinan san laban la sukɔrɔ wulila k'o jɔ kuma ka nɔgɔn ne ma sisan hali bi k'a deli hali bi k'a deli suwamuso yaworuba yɔgɔmuso yaworuba suwamuso kɔnɔntɔn yɔgɔmuso kɔnɔntɔn k'olu ye dɔn kɛ ne ma bɔ dɔn kalama k'o kɛ hɛrɛ ye k'o kɛ hɛrɛ ye maa ma fari i jigi de ka fari maa ti lamɛn i jigi de bɛ lamɛn ka bɔ n'a nin ye k'o di aw ma a bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ na a bonya bɛ ji la a bonya bɛ sankolo la ka nin kɛ a bɛɛ lajɛlen jansa ye ka nin kɛ saraka ye k'a ka dɔnni k'o di ne ma
ma ba kana ni ji ye ma ɲinɛ aw kɔ aw ka duwawu kɛ ne ye aw bi tiɲɛ so ne bi galon so aw minnu kɛra ne ka diɲɛ labɔ sababu ye fɛn min ma se ka k'aw ɲɛnama ye k'o k'aw ɲɔgɔnna mɔgɔkɔrɔbaw ye fɛn min ma se ka fɔ aw ɲɛnama ye k'o fɔ aw ɲɔgɔnna mɔgɔkɔrɔbaw ye ka sijaw bonya ka sifinw bonya ka na duwawu ɲini aw fɛ aw ka duwawu kɛ n ye sabula diɲɛ latigɛ ko ɲuman tɛ kɛ ni duwawu tɛ ma nin ye ka ji ye ba nin ye ka ji ye ni ye fɛn kɛ fɛn min digira aw la aw ka yafa ma ni n bɛna fɛn kɛ fɛn min digilen don aw la aw ka yafa ma n m'a lawuli a kama ka badabada dali nɔgɔya aw ye ne ye faritalen de ye ne tɛ n kɔko dɔn n tɛ n ɲɛko dɔn ka damasa fo balimajugu ka janfa ne tun bɛna t'o la aw de ye ne kisi damasa ka badabada dali nɔgɔya aw ye hakili bɛ fɛn dɔ la ni n y'o sɔrɔ n bɛ jeliba bɔ aw ye ne tun na n'o de la Salon ɲankuma o y'a sɔrɔ Kaja b'a ka cɛlasigiyɔrɔ la ɲinɛ o nana yɛlɛma donna kow la dugukolo sɔnna sɛnɛkɛfɛnw ɲɛna ne bolo ne tun bɛ ka fɛn fɛn ɲini ne y'o bɛɛ kɛ ka ban nin ye ji sɔntɔ ye nin ye bulonda sɔntɔ ye nin ye faso sɔntɔ ye kɛ Kaja su minɛ ka d'a ma k'o tile minɛ ka d'a ma an ka maakɔrɔ su y'o fɔ ko n'an ɲɛ gana ko o ko la ko an k'olu deli maa t'i malo i lakalibaa de bi malo n'o ye tiɲɛ ye kɛ Kaja su karaba ye ka tile karaba ye kɛ duwawu ɲini an fasiw fɛ kɛ duwawu k'u ye kɛ duwawu k'an ka ɲɛmɔgɔw fɛ kɛ duwawu ɲini u fɛ ko bari ko o ko ko ni ɲɛmɔgɔ t'o la k'o ko man di kɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman d'a ma kɛ Kaja don an ɲɛnada fɛ an bɛnba Solomu k'o kan ye an mɔkɛ su k'o kan ye Buba ni e tatɔ ye min n taatɔ don soma yɛlɛma so mun bɛ yen o tuma e t'a kalama k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka ji bɔn bi wa n fana bɛ taa n ka ji de bɔ baasi t'a la n y'a mɛn nin ye ne yɛrɛ bɔtɔ ye nɔ ayiwa baasi tɛ k'an bɛn o la baasi t'a la maakɔrɔ su anw ka sɔnni bondaw ne da ka fɛgɛ ni ye min ye n b'o fɔ n ma min ye n b'o fɔ ka aw deli aw k'o bɔ nin na Amin.
kɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen an ka kɔmɔtu an ka laadalafɛnw ka aw deli ne Buba ne bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ de wa ne bɛ fɛ ka Fatu furu n bɛ fɛ aw ka ne dɛmɛ o la kɔmɔtu ɲaso an ka laadalafɛn bɛɛ lajɛlen ne bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka dawula sɔrɔ ka sanga sɔrɔ ka masaya sɔrɔ ka si sɔrɔ aw k'o kɛ ne ka barika don an ka sɔnnifɛn bɛɛ lajɛlen la an ka ɲasow an ka dango jinɛw an fasiw an ka sɔnnifɛn bɛɛ lajɛlen ka na aw sɔn k'an ka dugu sanya laada yɛlɛma k'o sɔnni de bɛ kɛ yan k'o ye tiɲɛ ye ka na aw sɔn aw k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛ Ka sɔnni ye wa e ɲɛ tɛ fɛn min na e b'o sɔn cogo di o yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na dɛ aw ɲɛ bɛ nin na ninw y'u ta fɔ juguw y'u ta fɔ maa si t'a dɔn fɛn min bɛ yen san joli ko kelen ka b'a fitinin fo ka n'a kɔrɔbaya don o don dɔ de bɛ ka fara a kan masaw ka duwawu k'aw ye ka duwawu ɲini aw fɛ ala ka hinɛ aw la a t'a ɲɛ ko dɔn a t'a tiɲɛ ko dɔn maa jugu dɔ bɛ se ka maa fa fɛn d'a ma yɔrɔ dɔ la a t'a dɔn o kama an nana aw ma ka na an dusuma kasi ka na aw fɛ ka na dɛmɛ ɲini ka na aw fɛ ka na jigiya ɲini ka na aw fɛ ka na kunnaja ɲini ka na aw fɛ ka na masaya ɲini ko ni ko o ko ye jɔnni sɔrɔ ɲɛnamaya la ala ka latigɛ de don i tɛna ka taa yɔrɔ i tɛna ka taa ne bɛ taa o duwawu min ka gɛlɛn ni duwawu bɛɛ ye n'o de ye lalomaya ye ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ lalomaya tɔɔrɔ ma ne bɛ laloma dɔn dɛ ne bɛ laloma dɔn laloma ye mɔgɔ min tɛ sɔn mɔgɔ si ta ma yɛrɛ a ye ko k'ale kelen b'a bɛɛ dɔn k'a sɔrɔ a tɛ foyi dɔn awɔ n ye nin faamuya ala a y'an dɛmɛ dɛ a y'an dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de